Timba, hey, akatold, hey, isi gani. Isi gani sa mume. Ni isi gani? Mumela. Ha? Kono ni me antimi. Kono ni Jimmy. Wakati sira follow di. Ha? Wakati kono masi. Ha? Ni kono kono ni Jimmy. Wakati ne bulu de. Ne la toro de ba ke chugu. War fuite ne bulu. Moment kano fo. Ngano fo o ma wuro ba gomi e nga wuro dia est-ce que ne ma fo enyina ngunu wakati te konata wakati wa ne mo fo enyina wa ala ah moment akiyala ko akiyala ala de na war ni ngadne ma sansa ah moment war ni ngatane docteur sula wa ala de na war ni ma sansa ni joro ina bebe konata domina ne ma fo enyina wa avec quand je le bonne ma fo enyina wa ngunte kono ko la sisan wa de ngula sisan mu de me la bebe ni kono mame ni kono kol blata wante ne bulu ala ko man biteli kano kena frunin kano ngala jube gila ni kono de dina e kono mo de dina de la kono ta est-ce que ne ma fina ngunte de ngula wa wante bulu bla ga ite bla dia ala Mohamed dimi meneka Mohamed gana kawan kono wash ala ajubu Mohamed gana kawan to kilenata Ansoma. Phone jati. Ki jati ya chuguli. Ayo terene balagi yani ne madara kama kusha. Okay. Dis-moi, Bozodun abeya. Abina pone nyano abela re. Absega ke. Suro ene ni Bozodun te magi wono yinfa. Ne ni Bozodun me nyɔgɔn fɛ. Ne tu ne o an to yan o kuma la quoi. Ne mago bɛ Bozodun la abe wa. Ama wuli folo ne rebe ga ma kono. Ama wuli? Ayi. Do i ka la wuli b'a fɔ ko Mohamed b'a kɔ. Ni fa ye ka kɛ cogo min na tɛ se ka kɛ ten dɛ. Suro na bɛ mun tɛ ɲɔgɔn kan yen fɛ. Ne na nana siya nɔ de. O dugu jɛra ne de bɛ ka ma kɔnɔ ma wuli fɔlɔ. E bɛ ka ma kɔnɔ ma wuli? Ayi. E na ma si wa? Ne na sira de. Ne de ko n k'i ka don, ne terikɛ de don koyi. Ne de ko n k'i ka don i k'a lawuli k'a fɔ a ɲɛna ko Mohamed b'a kɔ. Depuis ne n'a datɔ a ko ne ma ko ne ka to n'a wulila wagati min. Ne ba, ne mago de bɛ Bozo la. C'est une question de vie ou de mort. Ok, hakɛ to mɛ na wuli. Muso ka ko ka ca. Mun de bɛ yen nɔ? Buzola kuma yafa ma. Depuis datɔ y'a kuma fɔ ɲɛna. I teriyɛn de bɛ bɔra la ni min bɛ Mali la yen nɔ. Cɛ, a fɔ na ko. Ne fa, ne y'a wele. A ko ne ma k'i ka taa ka na kɔfɛ. Ko ne ka taa ka na kɔfɛ? Awɔ. Bozo de y'o f'e ye ka n'o fɔ ne ɲɛna. A y'o de fɔ ne ɲɛna de.
n b'i wele i tɛ telefɔni ta foyi ah n bɛ n'i ka so fɛnɛ ka mɔgɔ ci ma fɛnɛ o k'i wele i b'a fɔ ko n ka taa ka na ne ma foyi faamuya ne ni bozo ka jɛ la mais a ɲɛ bɛ dɔn n terikɛ ça va Là, ça va. cɛ n ka cɛ i yɛrɛ i sɔrɔ man di dɛ Mais tout le temps. Ne nɛrɛ ne wulila maman. n terikɛ cɛ ne y'i wele ka dɛsɛ et puis n ye premier passage kɛ yan nɔ n ye dennin dɔ sɔrɔ yan nɔ a bɛ ɲini ka na siɲɛ 2 bɔ n bɛ ka to ka na dennin sɔrɔ yan Mais surana n'ale kun tɛ ɲɔgɔn ka fɛnɛ boîte la. cɛ e bɔra ninnu ne tɛ ninnu calculer k'u fɛn sa mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ ye su kelen dɔrɔn ka tila k'a fɔ k'i b'o dɔn bon bref ne nakun t'o ye quoi ne nakun ye min ye cɛ i ka madame de ka tin wulilen don so quoi kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la bon tiɲɛ yɛrɛ la dɔrɔmɛ tɛ ne kun wari foyi tɛ ne bolo E fɛnɛ yɛrɛ ka mun ne ko la sisan. mais n ka cɛ e ne terikɛ de ye ne wulila de ka s'i ma n'a sɔrɔla i bɛ se ka n dɛmɛ ni wari dɔɔni ye n ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la komi a ka tin wulilen don a bɛna jigin Wari tɛna ka cɛn f'i ɲɛna ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na wari foyi tɛ ne yɛrɛ bolo wari fɛn mun ne bolo nka cɛn an y'a bɛɛ dun su kɔnɔ sɔrɔ. bozo Cɛ mais e yɛrɛ y'a jɛ an ye mun dun bɛrɛ b'a jɛ 280 na 270 ni joli o dɔrɔn de kun bɛ ne yɛrɛ bolo. Yɛrɛ ma ye tabali ta cogo min na. bozo n'a fɔra ko ne ye n jigi kɛ ala ye kana n jigi da e kan kana kuma ɲɛfɔ e ɲɛna ne bolo e kan ka se ka ne dɛmɛ bozo a dɛsɛ t'i la sa a dɛsɛ t'i la mais n t'a dɔn kun min na i bɛ k'i ban mun de bɛ yen Cɛ n terikɛ n k'i ma ko wari tɛ n bolo a bɛ n bolo m'a d'i ma e ma ne tɛ bɔ an tɛ kow kɛ yan n'an bɔra fɛn jumɛn bɛ ko ne tɛ mun kɛ mais n'i nana ka na service demander n fɛ n'a tɛ n bolo m'a f'i ɲɛna n'a tɛ n bolo. ok n y'i ka kuma mɛn y'a mɛn mais diɲɛlatigɛ dan tɛ bi don kelen ye quoi n b'o kuma f'i ye quoi i y'a faamu e bɛ ne wele i mago mana jɔ n na waati o waati i bɛ n wele n bɛ n ka baara bila n bɛ t'i nɔfɛ ou bien n bɛ n ka ciw bila ka t'i nɔfɛ an ka taa n ka ciw kɛ n b'o kɛ mun kama teriya de don i y'a faamu n'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ bi ne mago selen e ma e b'i jɔ ne ma bi ko wari t'e bolo or que a se b'i ye ka di ne ma ala k'i dɛmɛ n terikɛ i y'a mɛn mais ala ka bɛɛ sara ni diinɛ ni ŋaniya ye quoi ni nin ye ka hadamadenya kɛcogo ye e ni diɲɛ mɔgɔ si tɛ ɲɛ bi ta tɛmɛnen kɔ kana n wele k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ fɔ n ye ko ci dɔ bɛ yen ou bien a don ta a bɔ tan dɛ i y'a faamu parce que jɛ kun ye an ka ɲɔgɔn bilasira et puis an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de i y'a faamu ka ɲi n y'a faamu E mɔgɔ dala manamana fɔ a bɛ taa e ma ne de kɔnɔ da ye muso la. Cɛ i mɛnna trop. Wallahi 13h yɛrɛ bɛ ɲini ka se cɛ an tila ka taa ci in na joona. Bi ne labɔ ka na n da mobili kɔnɔ a k'i kɔnɔ i dalen bɛ so kɔnɔna na. Cɛ i ka cɛ yɛrɛ solila ka na ne fɛ yen nɔ ka cɛ ko ale muso man kɛnɛ d'être comme ça manamana kan fɔ ko o bɛ kɔnɔma don a ka tin wulilen don ko ne ka wari d'ale ma k'ale ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka cɛ ne ko a ma ko cɛ wari tɛ ne bolo. Mohamed ya. A muso ka tin wulilen don wa? Ne yɛrɛ dabali ma ban. Cɛ sura ne bɔra ɲɔgɔn fɛ an taara 270 ni kasara an ka cɛ tabali la an ka cɛ n'a ye n ka cɛ tabali le ta sura. A ye tabali le ta sura. K'a taara cɛ n'o sura ambiance kun ka ca da kun don. Safi n y'a faamu quoi e sera ka tabali ta i terikɛ sura e sera ka bɔ n'a ye ka taa gulɔ k'a kɔnɔ mais problème y'a sɔrɔ e tɛ se la k'o solutionner. Mais togo di ne ka mun de b'o la sisan a k'a ka responsabilité gérer dɔrɔn. Non Boso ayi. Fɛn jumɛn bɛ ne ka mun kɛ mun non ayi Boso a tɛ kɛ ten. Mais togo di tan. Ayi non mɔgɔya tɛ kɛ ten sa an kana ɲɔgɔn filɛ bagan ye sa an ye adamaden de sa adamadenw jɛkun ye a ka se ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn kungo la de e ni mɔgɔ jɛra e b'a ɲini e bɛ se k'a dɛmɛ k'a lacɛn
mais e tɛ se k'a dɛmɛ ka ɲɛnɛmaya ɲɛ ka d'a ma est-ce que o ye mɔgɔya kɛcogo ye. cɛ kana n'o fɔ sa. ayi cɛ bɔ yen sa cɛ. ne ni Muhamɛdi bɔra su la ne ye mun kɛ ne de b'a dɔn. ne ka foyi t'o la. su o su ne ni Muhamɛdi bɔra ne bɛ sunkuruba ta ka d'a ma n'o ka d'a ye. n bɛ boisson san ka d'a ma n bɛ dɔlɔ san ka d'a ma. an ka dun an bɛ taa sogo dun. Boso i b'a dɔn e ye mɔgɔ lankolon de ye quoi. muso mankɛnɛma ne de kɔnɔ da muso la. non lamɛn nin kana sɔn ka fɔ ɲɔgɔn na walahi bilahi i ye mɔgɔ lankolon dɔrɔn a sumé dɔrɔn a banna. n ye mun mɔgɔ lankolon kɛ. pourquoi e bɛ bɔ ni cɛ su fɛ e n'a bɛ taa gulɔ min ɲɔgɔn fɛ a bɛ kojugu kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni problème y'a sɔrɔ e bɛ tunu est-ce que o ye mɔgɔya kɛcogoya. c'est o b'a yira k'a fɔ i ni ne fana bɛ ɲɔgɔn fɛ bi sini problème ye ne sɔrɔ i b'i yɛrɛ ɲini quoi. ne y'o de ye o parce que nin y'o ta de ye quoi. o muso tinbatɔ don donc den dara banna don o don ne bɛ sa k'e bɔlen to yen i tɛ wari donna mais i b'a ɲini dɔrɔn su fɛ dɔrɔn an ka bɔ dɔrɔn an ka taa n diya dɔrɔn hali sisan e ne wele sa k'an ka t'i ka ci la sa ne ka ci de bila ka na sa an kana mɔgɔya kɛ ten sa n terikɛ kana ka k'i mago b'a ɲɛnɛma na sa an banabaatɔ k'an fili o tɛ mɔgɔya kɛcogo ye sa ni mɔgɔ kan ka nin ko in kɛ bi e de kan k'a ko kɛ parce que a wari b'i kun quoi mais sura i taara n'a ye maki kɔnɔ i ye gulɔ k'a kɔrɔ sura ka gulɔba san ye mais i dɛsɛra k'a muso furakɛ billahi i b'a dɔn ɲɛnɛmaya la terikɛ billahi hali wulu fɛ jɛ ka fisa i fɛ jɛ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ kana n'o fɔ sa. a bɛɛ ni ba cɛ. ayi non kuma sugu bɛɛ kana n'olu fɔ sa. a bɛɛ ni woloba cɛ ne ka mɔgɔya kɛ dabaw fɛ quoi parce que n'i y'a ka wulu o b'a dɔn ye o billahi ne bɛ kɔrɔ ne ka jɛgɛ fɛ quoi billahi. e ma ne m'a dɔn Muhamɛdi ya. cɛ i kelen ka t'i ka ci la n terikɛ. cɛ i sigi ba kana n'a fɔ k'i bɛna i ka ko ni Muhamɛdi ka ko ta ka da ɲɔgɔn ma. non a bɛɛ ye kelen kɛ. mais a bɛɛ ye kelen cogo di. e sera nin kɛ mɔgɔ la yɔrɔ i b'a kɛnɛ na kɛ. ma yira k'a fɔ i t'a kɛnɛ na. a ye fɛ ne ka mun de kɛ sa. ne bɛ fɛ ka min kɛ dɔrɔn i bɛ taa muso furakɛ de parce que mɔgɔw de bɛ e n'a ye ɲɔgɔn fɛ hali ni kunna wari bɛ ban de i bɛ taa muso in de furakɛ point barre a muso kɔnɔma de don cɛ n terikɛ miiri sa ala k'an kisi ni muso in tora a la sisan n'a tora a la sisan san terikɛ e bɛna mun fɔ sisan a se b'i ye k'i ban k'a furakɛ n'a tora a la dun den min bɛ muso in kɔnɔ a bɛna kɛ min ye sini e b'a dɔn a bɛna kɛ président i b'a dɔn wa a bɛna kɛ masakɛ i b'a dɔn wa a bɛna kɛ nafolotigi i b'a dɔn wa an ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ dɔn san terikɛ an kana kɛ dɔrɔn an mago bɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn gulɔmin ni fɛn ka dɔrɔn an ka teriya ko dɔrɔn an ka ɲɔgɔn kungo kɛ sa i kelen ka t'i ka ci la. non i jɔ sisan e bɛ taa an ka moto la parce que ne bɛ e la cogo min na ne ma n sen mun senna cɛ ne ye mo ta ye fɔlɔ ne ka turu bɛ yen. wari 4 filɛ nin ma i bɛ t'o d'a ma. non ne tɛ se na n terikɛ. an bɛ mun na. ayi non e terikɛ de don i yɛrɛ de bɛ taa n'a ye mobili b'i bolo muso in ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa furakɛ ni n ba cɛ n tɛ n bolo don a kɔrɔ wari tɛ se ka mɔgɔya kɛ ko n terikɛ ni n ba cɛ wari tɛ se ka mɔgɔya kɛ o kɔni to yen i yɛrɛ de bɛ taa o de ye adamadenya i b'i ka mobili ta de i bɛ taa i bɛ muso in ta i bɛ taa furakɛ voilà point barre ne tɛ n bolo don a kɔrɔ dɛ i ka vie falen dɛ. n y'a faamu.